Limanaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn ka to ka Lidi Media lajɛ walasa ka aw kunnafoniya an b'a fɔ ko aw danse aw ka dɔgɔkun kibaruyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na an na min ye jɛkulu ye min bɛ dɛmɛ don ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw ma minnu tɛ se ka u yɛrɛ furakɛ. U ye lajɛrɛba kɛ. Lajɛrɛ in mun sigira walasa ka u ka baarakɛlenw yira mɔgɔw la san 2024 kɔnɔ. U kun y'a laɲini ka baara 74 de sabati nka 52 de sera ka sabati. An ka jɛ ka Hame Tarawele lamɛn ni ale ye Anami yɛrɛ ɲɛmaa ye. Baara caman de kɛra san 2024 kɔnɔna la. Donc o baaraw kɔnɔna la an ye enrôlement kɛ n'o ye ka CT maa minnu ye ka se k'olu tɔgɔ sɛbɛn an ka ramɛdi kɔnɔna la ani minnu banana kɛlɛkɛyɔrɔw la an ka sɔrɔsiw ani civil minnu banana olu bɛɛ furakɛ. Donc ɲinan san an ye baara caman kɛ o hukumu kɔnɔ mais an ye gɛlɛyaw dɔ sɔrɔ. O gɛlɛya ye mun ye o ye musaka de. Donc jamana b'a ka musaka di tuma bɛɛ mais collectivité n'o ye an ka togoda mairie ninnu ye olu de jɔyɔrɔba bɛ an ka régime kɔnɔna la mais olu ka wari u ka musaka de sɔrɔli ka gɛlɛn souvent. Donc n'an sera k'olu ka musaka sɔrɔ o b'an dɛmɛ kosɛbɛ an ka se k'an ka baara kɛ. Awɔ an y'o de ɲɛfɔ n ko o ja ninnu u man k'a fɔ k'u bɛ jaw bila kɛnɛdaw la. Donc o jaw kan ka kɛ cogoya min na n'i y'a mɛn ko banabaatɔ b'i ka quartier la ko se t'a ye dabaliya t'a ye aw minnu ye kunnafoni dilikɛlaw ye a bɛ se ka ci bila anw ma an bɛ se ka mɔgɔ ci ka t'u lajɛ n'u ni furakɛli ka kan n'o y'a sɔrɔ u bɛ se ka don ramɛdi kɔnɔna la an b'u ta ka don a kɔnɔ maintenant ni baara mun kan ka kɛ kɔfɛ pour que ka se k'a ka situation régulariser an b'o baara fana kɛ donc au lieu que ka taa mɔgɔw ka lebu yira i b'a a ɲini ka don fɛngɛ ramɛdi la pour que an ka se ka furakɛli kɛ ka ɲa. Welewelekan min b'an bolo o ye an ka togodala mairew ye k'a f'u ɲɛna ko ramɛdi sigilen b'olu le kama u k'u jija musaka mun ni loi b'a f'u ɲɛna k'u kan k'o de kɛ bɛɛ k'i jija k'i ka musaka sara ramɛdi la n'o kɛra an ka dɔgɔtɔrɔso an ka furakɛli yɔrɔ olu bɛ yiriwa an ka banabaatɔw bɛ kɛnɛya bɛɛ bɛ lafiya jamana. Hakilijagabɔ tɔn kura sigira an ka jamana kɔnɔ walasa ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ jamana tagabolo ɲuman kan. Tɔn yɛrɛ tɔgɔ ko Association des consultants du Mali. An ka jɛ ka Abdala Yatara lamɛn ni ale ye tɔn yɛrɛ ɲɛmaa ye. An ka nin tɔn sigira bi n'o ye Mali hakilila baarakɛlaw Mali hakilila dɔɔnikɛlaw olu ka jɛkuluba mun sigira n'a bɛ fɔ a ma tubabukan na ko AMC. An ka laɲini ye ka an fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛ kɛ hakilila baara ni dɔɔni baara mun bɛ kɛ walasa ka foroba baarakɛyɔrɔw ni kɛyɛrɛ baarakɛyɔrɔw ka se k'u dɛmɛ u ka miiriw la u ka jateminɛw la u ka baara taabolo la k'u dɛmɛ walasa Mali bɛ taa ɲɛ. A laɲini jɔsenba dɔ fana ye an kɔni baara mun bɛ k'a lakodɔn k'a ɲɛfɔ jamana baarakɛlaw ye k'a ɲɛfɔ foroba baarakɛlaw ye ani baarakɛyɔrɔ kulu o kulu n'olu de mago bɛ se anw ka dɔɔni baara ma an bɛɛ n'an ka dɔɔni baara kɛcogo ka fɛɛrɛ kɛ ka an ka dɔɔniw k'u don ba la k'an ka baara ye k'a don ba la maa wɛrɛ kana bɔ jamana wɛrɛ kan ka na ka tila ka dɛsɛ ka baara kɛ yan an ka tila ka baara kɛ o pilasi la ka an ka hakɛw ɲini ka fɛɛrɛ kɛ an bɛ se ka jamana yɛrɛ kunnafoni cogo di an bɛ se ka taa bɔlɔlɔw sanfɛ an bɛ se ka taa kunnafoni diyɔrɔw la ka bilasiralikan di an ka jamana taabolo taacogo ɲuman na walasa jamana yɛrɛ ka se ka yiriwa jamana kɔnɔdenw ka se k'u taacogo dɔn ka se k'u ka baara kɛcogo dɔn mun b'a to an bɛ taa ɲɛ ka se k'u fɛɛrɛw tigɛ ka fɛɛrɛ tigɛ an ka tɔndenw mun fana b'u ka baara mun t'u ka baara mun ɲɛdɔn k'u lakala o la k'u dɔnniya d'u ma ka fɛɛrɛ kɛ an ka baara in na ni mun ma baara kɛ ni mun ye tanamako kɛ tiɲɛni mako kɛ an ka o ɲangi walasa bɛɛ ka da an ka baara la an bɛna baara mun kɛ k'a dɔn ko an ka jɛkulu in ye jɛkulu ye mun hakili bɛ jɛkulu tɔndenw na u ka baara kɛcogo ɲuman u bɛ baara kɛ mun ye k'olu fana mako dilan ni u ka baara taabolo ye o de ye ni jɛkuluba mun sigira bi Mali kɔnɔ an ka laɲini ye o tɔnba mun sigira janvier kalo tile 18 o tɔnba in dayɛlɛlen don maliyɛn bɛɛ ye mun bɛ Mali kɔnɔ ani mun bɛ Mali kɔ kan u bɛ se k'u sen don a la n'u sera a ma a bɛ don a la cogo min na an b'o ɲɛf'u ye ni Ala sɔnna a ma don n'a nataw la an bɛna fɔ ni san 3 in kɔnɔ an bɛ fɛ ka an ka laɲini ye mun ye an bɛ fɛ ka mun de kɛ ka tila k'a fɔ san o san an bɛna mun ni mun kɛ ka tila k'o fana fɔ ni Ala sɔnna a ma an bɛ kunnafoni dilaw an b'aw wele k'o kunnafoni d'aw dɔrɔn ni Ala sɔnna a ma an b'a fɔ aw ka ɲininkali la ani aw ka kunnafoni ɲinini na Ala ka ɲɛ ka d'an ma Ala ka Mali ta fanga d'an ma bɛɛ k'i jɔ jɔyɔrɔ la ni Ala sɔnna a ma Mali bɛ taa. Alikama bɔli ka taga jamana wɛrɛ kan o feere jɔra an ka jamana ɲɛmaaw fɛ walasa sanni feere bɛ se ka yiriwa Mali yɛrɛ kɔnɔ cogo min na nka kɔlɔlɔba de bɛ ni sariya in talen kɔfɛ an ka jɛ ka nin seereya ninnu lamɛn. Sɛnɛkɛla fangaba sira o la commune kɔnɔ yan
a bɛɛ y'i jigi da bɛnɛ de kan anw fɛ yan. Minnu ka bɛnɛw sera n'u kongo an bɛ ɲɔ sankunɔ an b'an ka nisɔngɔ saraw lɔ. Mɛ ɲinan an ka sɛnɛkɛlaw n'o ye acheteurs ye olu y'a kuma dɔ fɔ an ye ko bɛnɛ ɲinanama k'a tɛ ka bɔ. N'u ko bɛnɛ tɛ ka bɔ sisan donc anw kɔni ka bɛnɛw bilalen b'an kɔrɔ yan. A fɔra ko an yɛrɛ ka balontanna dɔ bɛna bɛnɛ ninnu san. Kabini sɛnɛfɛnw labilana fo an ye don min na ko bi an ma maa ye terrain kan k'o ye Seydou ka maa ye. Anw kɔni sɛnɛkɛlaw tɛ dɔwɛrɛ ɲini an ka laɲini fɛn o fɛn ye faamaw fɛ k'u jija bɛnɛ ka se ka san ka bɔ ka taa jamana kɔfɛ. N'a kɔni tora nin cogo in nɔ aya maa ɲumankɛtɔ a bɛ na ni kojugu yɛrɛ parce que n'a tora ta bɛnɛ sɛnɛ bɛ dabila dɛ. E kɛlen k'i jigi da k'i ka foro tila 3 ye ka tila 2 kɛ bɛnɛ ye fila 1 dɔrɔn de ye ɲɔ ye. Donc o bɛnɛ sera sancogo t'o la o kɔrɔ ye san wɛrɛ an b'a ɲɛsin ɲɔ ma donc ka bɛnɛ ko to yen. O ye gɛlɛya min ye ni bɛnɛ tora yan nɔ a ma bɔ ka taa kɔfɛ o ye gɛlɛya belebele ye min ma nɔgɔ parce que n'a ma bɔ an tɛna wari sɔrɔ an ka cikɛ fana a tɛna mago ɲa. Nka n'a bɔra ka taa kɔfɛ an bɛ wari dɔɔni sɔrɔ dɔ bɛ bɔ gɛlɛya la. Nka n'a ma bɔ dun gɛlɛya kɔni a b'a nɔnɔ dɛ fɛn tɛ bɔ gɛlɛya la ni balo tɛ minnu bolo i bɛ se ka wari kɛ ka balo san. Nka ni wari ma sɔrɔ e bɛ balo san ni mun ye e yɛrɛ ka gɛlɛ dɛ. Ni bɛnɛ feere la i bɛ balo san ni fɛn caman ye i bɛ se ka tɔgɔ kɛ musakanin wɛrɛw kɛ. Nka n'a ma bɔ i tɛna se ka fɛn wɛrɛ kɛ dɛ. Laɲinikan min kɔni bɛ ne bolo ka se Mali faamaw ma u ka se k'an dɛmɛ an ka se ka bɔ gɛlɛya in na o kɔni ka di ne ye. A bɛ san 20 bɔ sa dɛ an bɛ bɛnɛ baara la n bɛ k'a fiyɛ k'a fɛngɛ mobilitigiw bɛ n'a ta ka taa n'a ye an b'an ka nasɔngɔninw sɔrɔ an b'an ka tosɔngɔninw sɔrɔ k'o don dumuni na k'o dun ni bɛnɛ ma bɔ dun an b'o sɔrɔ wa o gɛlɛya de bɛ yen nɔ anw bɛ sɔrɔ min kɛ bɛnɛ na ni bɛnɛ ko in kɔni wulila a ka d'an ye sɔrɔ in ka na ni sɔrɔ in nana an bɛ Ala fo k'a barikada. Sɛnɛ jɛni na ɲinan bɛnɛ ko an kɔnɔ gana an ya bɛnɛ sɛnɛ a tɛ ka taa n'a fɔra ko bɛnɛ ma taa a ma bɔ kɔfɛ ayiwa u b'a fɔ ko ɲɔ sɔrɔla ɲɔko ye dɔɔni ye ji a yɔrɔ dɔ tiɲɛ bɛnɛ ne bɛ ka feere fana ka don ɲɔ nɔ ni bɛnɛ ma bɔ kɔn b'a nɔnɔ dɛ ni bɛnɛ sanna an bɛ se k'o de feere ka don ɲɔ nɔ mais ni bɛnɛ ma bɔ tiga ma bɔ kɔlɔ ma bɔ gɛlɛya bɛ dɛ gɛlɛya ma taa da a b'a nɔnɔ tiɲɛ na an kɔni bɛ faamaw deli o deli yɛrɛ de koyi u ka ɲaamɔ nin fɛn ninnu ka bɔ ni nin bɔra an bɛ se ka musaka sɔrɔ an b'an ka impôt sara a lɔ an b'an ka denw ka ekɔli ko musaka bɔ a rɔ mais ni nin ma bɔ o si tɛ sɔrɔ koyi n'a fɔra ko fɛn bɛɛ ka siri jamana na ten a bɛ gɛlɛya dɛ u k'a to an sɛnɛkɛlaw fana ka place dɔ ta u ka dɔ dayɛlɛ a ye sɛnɛkɛminɛn n'i y'a mɛn an y'a sɛnɛkɛminɛnw sɔrɔ an bɛ bɛnɛ ne feere ka sɛnɛkɛminɛnw de san n'o ye sariw ni misiw ye mais ni bɛnɛ ma bɔ a tɛ ɲɛ dɛ. minnu bɔra kuma sisan ne faw de don o y'a min fɔ a tɛ tɛmɛ o kan donc an bɛ sɛnɛ de kɛ pour que k'an balo sɔrɔ n'a fɔra o ta ka bɔ o man ɲi a ka fɛɛrɛ kɛ k'a lajɛ a bɛ se ka bɔ cogo min o y'an ka hakilina kɔni parce que an bɛ sɛgɛn a sɛnɛni na n'i y'an kuraye sɔrɔ ka taa faso la ka baara kɛ an b'a ka dɔ sɔrɔ mais n'an t'a ka fɛn sɔrɔ an bɛ bɔ dɛ. Koniba Jara ale ye alikama feerelaba ye ka bɔ Sirakɔrɔ la. An ka jɛ k'ale fɛnɛ ka seereyaw lamɛn. An ye kibaruya dɔ sɔrɔ bɛnɛko dɔ ɲina kɔrɔlen ani mɔgɔ minnu bɛ sanni kɛ olu y'a jira n na k'u tɛ se ka sanni kɛ ɲina parce que a fɔra de bɛnɛ tɛ se ka bɔ ka taa jamana kɔfɛ ko usine tigi k'o bɛna san n'o ye Sirubilen ye an dun bɛ sugu kɔnɔ yan Sirubilen ka mɔgɔw ma se anw ma yan k'a fɔ u nana bɛnɛ san an ka bɛnɛ b'an bolo feere cogo t'a la an bolo client kɔrɔ yɛrɛ minnu b'an bolo an y'olu de ma deli olu ka se ka dɔɔni san ka taa bila u fɛ yen dɔɔni san yɛrɛ olu bɛ ka dɔɔni san k'u ka magasinw fa hali minɛn bila yɔrɔ tɛ yen ni minɛnko kɛra an bɛ dɔɔni san o tɛ sanni jɔlen ye dɛ bɛnɛ daminɛtɔ don baara yɛrɛ ma daminɛ ka taa yɔrɔ si mais a tɛ ka sa a sanmɛla ko in o de bɛ k'an kɔnɔ fili parce que n'a fɔra minɛn tɛ bɔ ka taa jamana kɔfɛ min b'a san ka taa yen n'o bɛɛ la min fana b'a san e kan ka don sugu kɔnɔ ne donna sugu kɔnɔ n'i ka wari i na sanni kɛ mɔgɔw n'u ka feere kɛ mais bɛnɛ bɛ mɔgɔw bolo a feere cogo t'a la an bolo o gɛlɛya dɔ ye dɛ o gɛlɛya de b'an kan fɔ ka tɛmɛ bɛnɛ mɔli kɔfɛ
o de ka di anw ye parce que olu ka sanni an bɛ nafa sɔrɔ a la a sanni a wari sara ka teli a bɛ peze dɔrɔn u bɛ mun ka wari sara n'a fɔra ko bɛnɛ yɛrɛ b'an bolo k'o yɛrɛ sanni kɛ mɛ gɛlɛya ye yarɔ kɔni o tɛ sɛnɛkɛla mun ɲuman ye dɛ an kɔni b'a ɲini jamanatigi fɛ delili yɛrɛ kɔnɔna na a k'a yɛrɛ a lajɛ kosɛbɛ ka sira di bɛnɛ ka bɔ ko ni ka d'a ye jagoya tɛ dɛ an b'a ɲini a fɛ delili yɛrɛ de kɔnɔ a k'i jija bɛnɛ ka se ka bɔ bɛnɛ ka bɔ kɔlɔ ka bɔ jiri ɲɛji ninnu ka bɔ n'olu bɔra olu k'an ma nafa ma koyi parce que an ka yan nɔ kɔɔri ko fanga man bon yan ka so bɛnɛ min bɛ sɛnɛ dɔ bɛ sɔrɔ bɛnɛ sɔrɔ ka bon yan ka tɛmɛ kɔɔri kan bɛnɛ a daminɛni n y'a daminɛ a mɛnna parce que n ka cɛkɔrɔba o ni sekɛnɛ kaɲasi de tun b'a kɛ kaɲasi o de nana ni bɛnɛ si ye ka na d'an ma o kɛra dans les années 77 o y'a sɔrɔ anw yɛrɛ ka dɔgɔ an bɛɛ kɔrɔbayara ka an ka levier ni kaɲasi to ɲɔgɔn bolo baara la fo ka na se sisan depuis faramali n'an b'a san 20 an bɛ bɛnɛ baara in na fo ka na se 2024 2025 ma mais ɲinan an ye gɛlɛya min y'a kɔnɔ depuis ne yɛrɛ kodɔn n ma deli ka ɲɔgɔn gɛlɛya bɛnɛko kɔnɔ an ka laɲini kɔni min ye o ye ka faama deli n'o ye Asimi ye k'a deli ka segin k'a deli ka segin k'a deli a k'i jija a ka bɛnɛ labila a ka bɔ ani kɔlɔ ani jiriɲɛji ninnu ani soja ninnu ani tiga n'o kɔni kɛra anw sɛnɛkɛlaw an na lafiya da dɔ sɔrɔ an yɛrɛ la bɛnɛko in kɔni bɛ si an kɔnɔ bi a bɛ si an kɔnɔ bɛnɛ in bila an ma ko a tɛ bɔ ka taa kɔ kan ni jamana ma tɛrɛti kɛ jamana tɛ ja koyi ni bɛnɛ in datugulen tora an bolo yan an b'a kɛ mun ye a tɛ se ka kɛ dumuni ye a tɛ se ka kɛ wɛrɛ ye a bɛ feere n'i ye bɛnɛ in feere i bɛ se ka kɛ lɛnbo dɔrɔn i bɛ ka kungo bɛɛ tɛmɛ i tɛ se ka balo bɔ n'a fɔra k'o tɛ san degun kɔni b'an ka tiɲɛ yɛrɛ la a y'an degun dɛ a bɛ se k'a sogo de deli cogo o cogo a ka to bɛnɛ ka bɔ ko ale ye jala sɔrɔ jala de bɛ cikɛlaw bolo koyi a tɛ fili t'a bolo dɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ cikɛla jagokɛla baganmarala mɔnikɛla olu ye jalatigiw de ye pepinida t'a tigi ye dɛ n'olu dimina a kɔrɔ a ma ɲi dɛ o fana an bɛ yɔrɔ min na b'an da nɛgɛw mɛn dɛ ne tɛ fɔ an nɛgɛw ma degun da bɛɛ don a ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ an ka bɛnɛ ka se ka bɔ sɛnɛfɛn minnu b'a bolo dugu san minnu b'a san kɔfɛ u k'a d'u ma u k'a san a bɛ jamana de diya ni sanni ma kɛ jamana kɔnɔ mun de bɛ sɔrɔ jamana bɛ se ka sɛnɛ kɛ dɛ o fana bɛnɛko in bɛ kɛ cikɛla bɛɛ degun bi fɔ fɛn bɛ san fɛ yan a k'i jija n'a min mago t'a ko labila a ka bɔ kɛnɛ ma jamana bɛ balo ɲɔgɔn na de jamana bɛ jigi di ɲɔgɔn ye nka e ka fɛn t'i bolo yan a fanba t'e bolo yan cikɛlaw bɛ k'a baara kɛ a bɛ mun de ɲa bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ don min na i komi ɲinan sɛnɛkɛla fangaba sirakola komini kɔnɔ yan a bɛɛ y'i jigi da bɛnɛ de kan anw fɛ yan minnu ka bɛnɛw sera n'u y'u kongo kalata sɛbɛn baaraw lakurakurali bɛ sen na baara in kun kan ka jɔ desanburu kalo tile 31 nka o y'a laɲini ka kalo 2 wɛrɛ fara a kan walasa minnu ma se ka aravɛk kɛ olu bɛɛ ka se ka aravɛk kɛ walasa ka se ka kala ta an ka jɛ ka mara ɲɛma lamɛn ni ale ye Abdul Salam Jɛkitile. Mali kalata gafe dɔ de bɛ an b'u wele ko loi électorale o gafe in san o san ka ta octobre kalo tile fɔlɔ ka taa bila décembre kalo tile 31 jamanadenw bɛ se ka taa fɛn 3 kɛ o ka kalata gafe kɔnɔ a fɔlɔ ni i ye sigida falen e kun bɛ Kayi i yɛlɛmana Kidal ou bien i kun bɛ Bamako quartier dɔ la commune 1 na i yɛlɛmana ka taa commune 6 la ou bien e kun bɛ Sikaso e bɔra Sikaso ka taa Segu ou bien e kun bɛ Mopti i taala sigi Bayaŋara o kɛra kalata sɛbɛn yɔrɔ falenna kalata yɔrɔ falenna i b'a kɛ cogo di parce que sigida falenna i bɛ wuli ni wagati kɛrɛnkɛrɛnnen in na ka taa octobre kalo tile fɔlɔ ka taa bila décembre kalo tile 31 i bɛ taa commission administrative la commission bɛ sigi mairie la parti politiques ka lasigidenw bɛɛ b'a la i bɛ taa i b'a fɔ ko ne kun bɛ Kayi sisan ne bɛ fɛ ka yɛlɛma Mopti ka kalata kɛ yan Mopti sisan o b'i yɛlɛma k'i ka kalata yɔrɔ bila Mopti o baara kun bɛ k'a kɔnɔ baara filanan min tun bɛ kɛ diɲɛna saya bɛ yen balo bɛ yen ni Ala ye a ka latigɛ kɛ ko e somɔgɔ dɔ fatula
ɔ o mɔgɔ min fatura o tɔgɔ man ka ye kalata sɛbɛn kɔnɔ tugun. I bɛ wuli a kɛra masa ye o, a kɛra i den o, a kɛra i furumuso ye o, a kɛra mɔgɔ fɛn fɛn i kɛrɛfɛ. I ka so i bɛ taa ni sɛbɛn ye o b'a tɔgɔ jɔsi ka bɔ kalata sɛbɛn kɔnɔ. A sabanan o ye an bɛ min wele ko inscription tɔgɔ sɛbɛn. Mais tɔgɔ sɛbɛn mun don jamanadenw tɛ se ka t'i tɔgɔ sɛbɛn k'a fɔ n wulila ka taa n tɔgɔ sɛbɛn o tɛ se ka kɛ. Parce que o kun bɛ ravɛki kɔnɔna na u b'a lajɛ mɔgɔ mun ye san 18 sɔrɔ mun ye ravɛki kɛ k'a ban olu dɔrɔn de tɔgɔ kun bɛ sɔrɔ o tɔgɔ sɛbɛn in kɔnɔ. Mais tɔgɔ sɛbɛn tɛ i kun bɛ taa lajɛ ni tɔgɔ bɛ yen walima a tɛ yen. Ni tɔgɔ tɛ yen i kun bɛ mun kɛ? I kun tɛ se ka foyi kɛ, i bɛ segin ka taa so. O de kama jamana ɲɛmɔgɔw ɲina an yɛrɛ ye a ye ji ye tiɲɛni min kɛ jamana kɔnɔ. Ekɔlisow, mairies, du tiɲɛni kɛra kojugu. Donc mɔgɔw ma se ka cɛsiri ka se ka nin baara saba in kɛ. O kama jamana ɲɛmɔgɔw ko k'u bɛ an ka kalata sɛbɛn falen loi électorale a sigiyɔrɔma 52 57 ani 70 olu yɛlɛmanikɛlaw kɔnɔ. Yɛlɛmani min kɛra sisan jamanadenw bɛ se ka wuli ka taa commission na mairies la u bɛ se ka taa commune bɛɛ la yɔrɔ min y'u ja o sigida la ni mɔgɔ fɛn fɛn tɔgɔ tɛ kalata gafe kɔnɔ i bɛ wuli ka taa n'i ka wolosɛbɛn u b'i tɔgɔ sɛbɛn ka i foto ta ka i tɛgɛnɔw ta ka fara a kan an bɛ min wele ko empreinte. Donc e bɛ fara jamana kalatalaw kan. Kalata mun bɛ na i bɛ se ka kalata kɛ. Bon o baara in pour que a ka sinsin a ka se ka sabati kosɛbɛ o ye yamaruya di administration territoriale ministre ma ka baara min kun bɛ sen na depuis octobre kalo tile fɔlɔ kalo 2 farala a kan. Kalo 2 fara kun ye min ye mɔgɔw ka se ka t'u tɔgɔ sɛbɛn. Ni e fɛn fɛn i tɔgɔ tɛ ravɛki kɔnɔ ni n'a t'i bolo foyi foyi i somɔgɔ dɔ bɛ yen min tɔgɔ tɛ kalata sɛbɛn foyi kɔnɔ a tɔgɔ tɛ nina kɔnɔ mais a ye san 18 sɔrɔ i bɛ wuli ni wolosɛbɛn ye ka taa commission na. Commission ninnu sigilen bɛ mairie bɛɛ la ka ta Kayi fo Kidal a mairie bɛɛ la a bɛ yen. I bɛ taa u b'i tɔgɔ sɛbɛn k'i tɛgɛ nɔw ta ka fara a kan k'i foto ta. N'o kɛra kalata mun bɛna kɛ a kɛra ɲinan ye o a kɛra san wɛrɛ ye o kalata fɛn fɛn bɛna kɛ jamana kɔnɔ a kɛra président sigi ye a kɛra député sigi ye a kɛra maire sigi ye a kɛra conseil régional sigi ye a fɛn fɛn bɛ kɛ e bɛna se k'i kan bɔ ka se ka i sagonamɔgɔ ka o ta. Gɛlɛya wɛrɛ min tun bɛ an ka baara in kɔnɔ min kɛra degunba ye o ye jamana yɛrɛ sigicogo. Parce que fɔlɔ la région 8 de tun bɛ Mali kɔnɔ. Région kuraw sigila ka région kɛ 19. Bon malien kalatala mun bɛ yen bi o kan ka tila région 19 cɛ. O ye gɛlɛya dɔ de ye. A filanan cercle commandant ba bɛ sigi yɔrɔ mun na o kun ye 60 de ye. Mais sisan o ye 159 ye. Donc mɔgɔ mun kalatala mun kun bɛ cercle 60 kɔnɔ olu de bɛ tila cercle 159 cɛ. O fana ye baara ɲɛ ka misɛn o fana ye gɛlɛya dɔ ye. An ka commune maire bɛ sigi yɔrɔ mun na o tun ye 748 ye. O fana dɔ faral'o kan ka kɛ 815 ye. Kalatalaw o fana kan ka tila o commune ni ɲɔgɔn cɛ. Donc o baara ɲɛ ka misɛn o baara kan ka kɛ ni hakilisigi ani ɲɛmajɔ ye. N'o ma kɛ dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ an bɛ se ka kalatala dɔ ta yɔrɔ dɔ la ka taa bila yɔrɔ wɛrɛ la a tɛ min t'a ka sigida ye. Bon gɛlɛya wɛrɛ min y'an sɔrɔ o ye mɔgɔw ka bɔlibaliya ye.
fɛn in kɔnɔ mɔgɔw ma cɛsiri kosɛbɛ. Jamanadenw ma bɔ parti politikiw ma an dɛmɛ, association ma an dɛmɛ kosɛbɛ. Munna? Parce que ni san tɔw mɔgɔ 100,000 kun bɛ bɔ ɲina, ni mɔgɔ 50,000 bɔla, an bɛ se k'a fɔ ko mɔgɔw ma bɔ. Donc nin bɛɛ de jateminɛnen kɔfɛ, jamana ɲɛmɔgɔw ye an ka kalata gafe falen pour que mɔgɔw ka se ka taa hali bi mun ye sigida falen, u ka se ka t'u ka vote kɛyɔrɔ falen, u ka se ka taa u ka kalata yɔrɔ falen. U bɛ se ka kɛ hali so i sigilen n'i ka telefɔni i b'a sɛbɛn www.ralmali.ml. n'i y'o kɛ i ka telefɔni na, i bɛ se k'i ka nina nimero don k'i ka kalata yɔrɔ falen. O ye fɔlɔ ye. Filanan, n'o bɛɛ ka gɛlɛn ma, i bɛ wuli ka taa mairie la, mairie min ja n'i taara ye, i ka sigiyɔrɔ mairie n'i taara ye, u b'i ka kalata yɔrɔ falen ka d'i ma. Baara min fana bɛ ka kɛ nin kɔnɔna na, min ma deli ka kɛ, fɛn kura min yɛrɛ donna nin baara in na ɲina, o ye ka se ka i ka ravɛki kɛ en même temps. Mɔgɔ min tɔgɔ t'a la pewu pewu pewu, i ma deli ka nina sɔrɔ, i tɔgɔ ma deli ka bɔ ravɛki la foyi foyi, i bɛ se ka wuli ka taa mairie la, commission kɛrɛfɛ, o tablɛtiw b'u bolo, u b'i photow ta, k'i tɛgɛnɔw ta, ka se ka i fara kalatalaw kan, ka tila k'i fara ravɛki mɔgɔw kan. I bɛ se k'i ka passeport ta, i bɛ se k'i ka carte d'identité biométrique ta, i bɛ se ka nin bɛɛ kɛ o kɔfɛ. Welekan min b'an bolo, an bɛ nin baara min na, faso baara de don. An bɛ nin baara min na, mɔgɔ si man ka to kɔ. I kɛla diinɛ ɲɛmɔgɔ ye o, i kɛra dugutigi ye o, i kɛla politiki ɲɛmɔgɔ ye o, i kɛla tɔn ɲɛmɔgɔ ye o, i kɛla sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ ye o, i kɛla musow an balakaw ɲɛmɔgɔ ye o, i kɛra parti politiki ɲɛmɔgɔ ye, fɛn fɛn faso ko mɔgɔ fɛn fɛn da bɛ don a la, o bɛɛ ka wuli ka jɔ ka nin kunnafoni in cari, k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye ko nin baara in faso baara de don. Mɔgɔw mago bɛ jɔ passeport la sini, n'i tɛ ravɛki la i tɛ se ka passeport sɔrɔ. I mago bɛ carte d'identité kura min nana san, an bɛ min wele ko carte d'identité biométrique, n'i tɛ ravɛki la o tɛ se ka dilan i ye. Donc nin baara min bɛ ka dabɔ nin ye, a bɛ bɛɛ yamaruya, a bɛ kɛ sababu ye bɛɛ bɛ se k'i tɔgɔ sɛbɛn ravɛki kɔnɔ, bɛɛ bɛ se k'i ka nina nimero sɔrɔ, bɛɛ bɛ se ka kala ta jamana tɔgɔ la ani ka sigida tɔgɔ la. Donc bɛɛ de k'i cɛsiri, bɛɛ de ka baara de don. Service baarakɛla o, jagokɛla o, diinɛ ɲɛmɔgɔ o, dugutigi o, an bɛɛ lajɛlen de kan ka wuli ka kɛ kulu kelen ye, ka an bolo don nin fɛn in na. Masaw fana, den mun b'aw bolo mun ye san 18 sɔrɔ, aw ka u su k'u bila ka taa, u ka t'u tɔgɔ sɛbɛn, u ka don kalata sɛbɛnw la. Nin de bɛ dan sigi an ka dɔgɔkun kibaruyaw la. An b'a ɲini aw fɛ aw ka abonné an ka pagew la, k'an ka vidéo aimer ni ka tila ka o partager. An b'a fɔ ko aw kan bɛn ni na kuma wɛrɛ.